ne ko bala cogo bɛ di Bakari Traoré ni maa min sabali la Bakari Traoré i bɛ don dɔ ye ne bɛ n tigɛ don l'œil du Mali fasiba n'o ye YZ ye YZ a ko an ka taa palais de la culture la Amadou Hampâté Bâ min ye an ka jamana masakɛ kalafili min kan ka kɛ san 2022 ye Bakari Traoré min ye politique maaw ye u bɛ wuli ka jɔ ani labɛn na Soumaïla Cissé Ala ma hinɛ n'a la min ye ale tiɲɛ tabaw ye Bakari Traoré olu bɔra iko kɔnɔkulu ni ka Sali Bazumana Sisoko kɛ dɛbɛ fasiriba ko n'i ye politique baaraw lajɛ an ka jamana kɔnɔ Bakari a bɛ kalo damadɔ bɔ wuli ka jɔ bɛ senna jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ politique tɔnw ni ka t'u yɛrɛ kofɔ u ka tɔnw u sigilen bɛ hakilina minnu na Bakari Traoré baara kura minnu kan ka boloda Bakari nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka boloda u fɛ nin waati kɔnɔna la a ko UR2 Bakari Ala ma hinɛ Soumaïla Cissé ale ka tɔn kun don n'i y'a lajɛ a sigili sen kan an ka jamana kɔnɔna la Soumaïla a jɔyɔrɔ bonyara la kojugu a ko n'i y'a lajɛ masakɛ kalafili siɲɛ joli la a bɛ kɛ filanan ye Soumaïla Cissé a kalenkan n'a sogokan Bakari o de ka kɛ Mali masakɛ ye nka Ala ma sɔn a ko ni Ala ma sɔn fɛn min ma Bakari Traoré jɔni seko wɛrɛ t'o la bilen Soumaïla a tɛ dugukolo in kan bilen a bɛ tiɲɛ so Bakari Traoré i yarabe a ko min ye a ka tɔndenw ye u y'a yira k'a fɔ k'u jigilama tigɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ma tigɛ u yɛrɛ la Bakari u y'a yira k'a fɔ hali bi boloma dawɔrɔ b'u bolo Soumaïla min bɛ tiɲɛ so Bakari k'u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma Bakari Traoré ni ka Soumaïla ni ka bolomasuma sabu Soumaïla kalenkan kun ye fɛn min ye o de ka kɛ masakɛ ye o tuma k'u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ URD ka kɛ Mali masakɛ fasiriba ko Bakari Traoré sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 3 sigiyɔrɔ kɔni o dɛsɛra jamana in fan 4 bɛɛ lajɛlen maaw bɔra ni ka palais de la culture kɛ dɛbɛ Bakari Traoré n'i y'a lajɛ burukan ale ni tigɛrɛ kan maaw kun t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔnna fasiriba ko min kɔni ye fédération UR2 du district de Bamako ye Bakari olu kɔni ye maaw bisimila ni ka u dantigɛ k'a yira k'a fɔ nin donkan in ti dɔwɛrɛ ye o de ye UR2 kɔni Soumaïla Cissé a dɔn bɛ ni o ye UR2 a cogolen bɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bakari Traoré ni k'a yira diɲɛma la o kuma k'u bɛ nin na u balolen don Bakari Traoré k'a fɔ ko Soumaïla taara tiɲɛ so ko UR2 ko banna ko la maa min b'o fɔ ko y'o ka hakilina ye ko URD bilama de ka jugu ni kunnama ye fasiriba ko a ko min kɔni ye foli ani tanu ye k'o lasu ka tɔndenw ma maa minnu bɛ hali bi bolo di ɲɔgɔnmaya kɔnɔna la minnu bɛ jigisɛmɛ ani danaya kɔnɔna la Bakari Traoré ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ o tuma ko min ye hali bi k'u ka to ɲɔgɔn bolo o tuma k'u sago Bakari ko bɛɛ sɔrɔ don dɔ ni Ala ni kira sɔnna ma o tuma ko kɔrɔmasurun kalafili minnu tɛmɛna waati tɛmɛn'o la Bakari k'u kɛra jɔyɔrɔ min na k'u ma dogo maa la fasiriba ko Bakari ni Ala ma sɔn fɛn min ma k'o ti kɛ olu kalenkan tun ye Soumaïla ka kɛ jamana kuntigi ye o tuma ko Ala ma sɔn k'u bɛ Ala fo ka waleɲuman dɔn Bakari Traoré ko ni Ala ye fɛn o fɛn latigɛ jɔni ye maa o maa ko n'i ko k'i bɛ ko wɛrɛ kɛ Bakari k'i bɛ don Ala gasi la fasiriba ko Bakari o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen u ye duwawu ani tasi dɔn kɛ ka ɲɛsin Soumaïla Cissé ma min ye professeur Saliku Sanogo Bakari Traoré ale kɔni fana ye kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la sabu min kɔni ye ɲɛmaya jɔyɔrɔ o b'ale de bolo nin waati la a ko hali bi k'u ka to kɔnɔkulu la Bakari Traoré o kuma ko a b'a yira URD tɔndenw na ŋunuŋunu kuma min bɛ ka fɔ Bakari Traoré i kulo kɛrɛbɔsigi n'o de ye min kɔni ye maa dɔ ye k'o bɛna taa k'o kulu ka cɛbɔ ye Bakari Traoré n'o ye Mamadou Igori Jara ye o tuma a m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ dɛ nka a ko maa o maa k'o de kɔni t'olu ka tɔn kɔnɔ k'o tɛ kɛ olu ka cɛbɔ ye ko URD ma dɛsɛ ko n'i ye cɛkumaw de kɛmɛ k'a fa URD lajɛ k'u tun bolo mana bɔ maa si nɔfɛ maa min t'u ka tɔnden ye o tuma ko n'i ye Mamadou Igor Jara kɛtɔ la olu ka candidat ye fo n'a démissionna ka bɔ a ka tɔn na Bakari Traoré ni ka don olu ka tɔn na diɲɛma k'a lakali diɲɛma k'a ye Bakari o tuma ko n'a y'u ja u n'a ta ka k'u ka cɛbɔ ye nka k'a to tɔn wɛrɛ la olu ka dɛsɛ fo ka taa maa wɛrɛ ta k'u ka cɛbɔ ye o tuma ko tɔn tɛ URD ko k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ bɔ o la ko cɛŋana kɛmɛ ka URD fa tɛ ban fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ URD kɔnɔ Bakari Traoré ko jigisɛmɛ yɔrɔ caman bɛ yen a ko min kɔni ye commune 5 ye Bakari Traoré min ye génération kura minnu bɛ ka wuli Bakari denmisɛnnin galabu dumanw a ko maa dɔ bɛ Bakari ale kɔni ni kalama bɛ ka na n'o ye Dramani Traoré ye bɛɛ ko a ma ko Dara
Dra Bokar Traoré denmisɛnw kulu b'a nɔfɛ maakɔrɔbaw olu b'a nɔfɛ Bokar Traoré ko n'i y'a lajɛ commune 5 kɔnɔ ni ka bɛɛ lajɛlen kɔni lanna URD kɔnɔna la a ko Dra b'o kɛwale ɲuman sira kɔnɔna la parce que b'a ko a ko min kɔni URD ye Bokar k'u sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ don n'a nataw la maa min bɛna k'u ka cɛbɔ ye 2022 élection présidentielle o kuma k'ale tɛna mɛn tuguni o bɛna dɔn nka k'u ka nɔgɔ bɔ a la a bɛ bɔ URD de kɔnɔ. Kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli don. L'œil du Mali ani fasilijɛkulu an b'o bɛɛ lajɛlen fo Buwa Jabate. Ni in tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko info matin. O don. Sɔgɔmada la kunnafoni ko an ka taa halisa an ka transition ɲɛmaaw yɔrɔ dɛ. Mun bɛ yen? N'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ selina ni tɔnba ka bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ kanako ma n'o ye Conseil de sécurité des Nations Unies ye. O don. O y'a ka laadala ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ka bɛn tarata tɛmɛlen ma. Avril kalo tile 6 san 2021. Wa n'i y'a lajɛ min ye jamana caman ye jamana minnu n'olu bɛ tɔnba in kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen ka ciden tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen da bɛn'a kan k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka fanga taabolo ye k'a y'u diya kosɛbɛ ko bawo ko min ye wulikajɔ ye min n'o bɔ bɛ ka kɛ bandaw ni a ka gouvernement fɛ ko taabolo minnu ni hakilina minnu bolodan bɛ u fɛ k'a bɛɛ lajɛlen nɔ b'a la ka ye dɔɔni dɔɔni ko bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn min yɛrɛ bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ o de ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen min n'o sigi bɛ sen kan ni k'a to a da ko comité d'orientation stratégique min kɔni ka baara bɛ na ɲɛsin réforme politique ni institutionnelle o baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛli ma wa a y'a jira fana kɛnɛ kɔnɔna na minnu dun bɛ yen ni kuma sarala u la bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na n'i ye a ka ko lajɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo ale ye secrétaire général ye Nations Unies to a la wa ni a to a yɛrɛ de ye ko Jean-Pierre Lacroix ale ye secrétaire général adjoint ye min kɔni bɛ bɛn ni kelenya ni k'o baaraw boloda diɲɛ seligi naani kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw i n'a fɔ n da tula la kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na k'u cɛsiri n'a fɔra dama ni sisan cɛ o ye baara minnu boloda ko baara ninnu nafa b'a la ka ye ko wa ko min ye yɛlɛmali ye ka ɲɛsin anw ka jamana sariyasun dɔw ma n'o b'an ka institution kofɔ fo ka taa se an ka jamana sariyasunba taabolo dɔw ma ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kɛ fɛn de ye fɛn min n'o bɛ Mali ka daw la ni k'a tɔ ni k'a sinsin ka na waati ni don nataw kɔnɔna na wa a y'a jira halisa k'a fɔ min ye bandaw n'a ka gouvernement ye u k'u cɛsiri wa bawo o n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la min ye cɛmancɛla fanga sariyasunw ye minnu sigila sen kan k'a minɛ transition maaw la ka na se CNT ma o min b'a la ka assemblée jɔyɔrɔ fan bɛ donni nɔgɔ bi o kɔni min ye Maliki Jaw ye k'o fana b'a la ka baara min kɛ ko baara nin b'a la ka taa maaninfin jimi sira fɛ bawo kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Nations Unies ye diɲɛ selina ni tɔnba maaw n'o y'a ɲɛmaayaso ye k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yɔrɔjan fɛ ko nka k'u b'a la ka baara ninnu lajɛ u bolo ka taa ko bon k'u ka wulikajɔ o ka dɔ fara cɛsiri kan ko bawo cɛsiri in de bɛna kɛ sabu ye min ye jamana ye cɛmancɛla fanga in a ka se ka daminɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la ko wa ko bolofa bɛ fɛn min fana ka kosɛbɛ o de ye mars kalo tile 31 tɛmɛlen san 2021 an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye bandaw ye cɛja ko a ye décret dɔ ta décret min n'o bɛ comité création du comité d'orientation stratégique min ka baara bɛna ɲɛsin an ka institution olu ninkura bɛ se ka fiyɛ u la cogo min na n'o y'an ka jamana sariyasun ye ka taa se an ka jamana sariyasunba yɛrɛ ma n'o ye constitution yɛlɛmali minnu kan ka ta k'o sɛgɛrɛ a da sela nin bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ bandaw n'a ka gouvernement maaw ko bɛɛ lajɛlen bɛ fo wa a jirala fana k'a fɔ ko an ni MINUSMA bɛ baara min na o baara ko a ka to senna dɔ ka fara baara danaya kan wa dɔ ka fara jɛɲɔgɔnya sinsinli kan k'o bɛ kɛ sabu ye cɛmancɛla fanga a ka se ka daminɛ hɛrɛ la ka taa kuncɛ hɛrɛ fana na min ye lamɛnnikɛnw ka étude ye o min dun bɛ kɛnɛ kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ yen n'olu b'o laɲini ka ɲɛsin anw ka jamana cɛmancɛla fanga ɲɛmaaw ma o de ye hakilina kɛrɛnkɛrɛnlen n'o bɛ programme spécial kofɔ o ka sigi sen kan min bɛna kɛ sabu ye k'an ka transition n'o ye cɛmancɛla fanga ye n'a kuncɛla don min na kalata minnu n'o baaraw labɛnw bɛ sen na ni a sɛgɛsɛgɛliw ni a wulikajɔw n'a maritabaw bɛ ɲɔgɔn na o ko o ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna na kalata kɛlen kɔ bisibasa kana ye a la fan dɔ maa kana fɔ anw sen donna na wala anw sen ma ye a la walima fɛn ma sara anw na bɛɛ lajɛlen ka don a ko kɔnɔ wa bɛɛ lajɛlen ka ciden ka ye tɔn ninnu kɔnɔna na k'a bɛ kɛ sabu ye bisibasa ni ɲɔgɔn sama ni kɛlɛmisɛn caman bɛ yen ka se k'o bɛɛ lajɛlen ni k'o kɛlɛ k'o ban nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔ Bertin Dako a ka fasiri don Jɔ Bukari ne bɛ n tigɛ dɔn 22 septembre fasoliba n'o ye Bema ayiwa Bukari min ye la rédaction ye ni na kulu ka sɛbɛnni ye a ko Bukari min ye sima ko ye an ka jamana in kɔnɔ Bukari Traoré ko wa min kɔni usine kura dɔ ye Bukari ko bɛna dayɛlɛ ka fara usine kɔrɔlenw kan fasoliba ko a ko n'i ye Mali lajɛ Mali bɛ chantier de kɔnɔna la o kɔrɔ ko Mali bɛ ka jɔ
dɔɔni dɔɔni jamana mun bɛ jɔli kɔnɔna la Bubakari Traoré o sojɔ minɛnw o man ka dɛsɛ olu la Bubakari Traoré o minɛnw olu sɔngɔ man ka yɛlɛn kojugu Bubakari Traoré bɛɛ lajɛlen ka ka wasa sɔrɔ baara kɔnɔna la a ko ni an ka jamana na ciment dilan usine joli bɛ yan o n'a ta o ta ciment sɔngɔ ma kɛ malidenw nin kan ko ye Bubakari Traoré i b'a fɔ ko usine tɛ Mali kɔnɔ parce que b'a ko mun de bɛ ka na ne nin kelenna bɛɛ lajɛlen ye a ko siga kɔni tɛ min na usine kura dɔ bɛ yen Bubakari o ɲɛnabila baaraw kɛra ka ban min kɔni ye société Esako Holding SA ye Bubakari ko tile damadɔ na olu da bɛna yɛlɛ kura ye parce que b'a ko Bubakari n'i y'a lajɛ min kɔni ye taama belebele o y'o kɛ ni ka ɲɛsin Bema ale bɛ Jema o marabolo la min ye Kayi région fɛ Bubakari min ye fasiriba ye a ko nin taama in kɛra ka ɲɛsin Bema kɔnɔna ma ni ka taa kɛnɛ fiyɛ k'a lajɛ hectare 20 bɔɲɔngo fasiriba ko min ye kɛnɛ in ye sa ko usine de bɛna cogo ye Bubakari Traoré n'i y'a la Ɲoro disali sira don o kuma ko a bɛ yanni bɛ se Ɲoro fasiriba ko usine tali ka taa cogo Bema k'a bɛ fɛn caman maana Bubakari fɛn minnu kan ka don siman na olu caman bɛ se ka sɔrɔ yen cogo min na Bubakari k'a b'o de baara nɔgɔya fasiriba ko a ko ni usine kura in a ko bɔgɔ kana siɲɛ ka kɛ bin kan dɛ ko usine bɛɛ n'a sigicogo don baara kɔnɔna la Bubakari Traoré ko maa min ye nin hakilina in ta faso maliden don nka k'a kelen tɛ ani jɛrɛjɛkulu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni kana ni nɔgɔya ye Mali kɔnɔna la Bubakari Traoré ko n'i y'o lajɛ ko ɲɛnabila baaraw kɛra ka ban fasiriba ko a ko El Hadj Mohamed Sako o ye faso maliden ye jagokɛla don Bubakari Traoré min ye dɔnniyatigi don Bubakari Traoré ale de ni nanzaraw ye ɲɔgɔn ye min kɔni ye bolo di ɲɔgɔnma ye nafolo bɛ se ka ɲini cogo min na o tuma nafolo mun sɔrɔla Bubakari ni usine baaraw bɛna kɛ o de ye dollar wari miliyɔn 300 n'i y'o lajɛ sefa la miliyari 100 ani miliyari 62 162 milliards de francs CFA o bɛɛ bɛna don an ka jamana kɔnɔ a fɔ bɛɛ donna ka ban o ka ɲi fasiriba ko Bubakari Traoré n'i y'a lajɛ gabakurun bɛ ɲɔɲɔ ni mansin minnu ye Bubakari Traoré produit chimique minnu bɛ san Bubakari Traoré ni ka taa bila baarakɛlaw yɛrɛ ka sarako ale ni courant mun kan ka jeni impôt mun kan ka sara min kɔni a bɛ jɔ dugu min na n'o ye Bema ye tɔrɔmɔɲɔ mun kan ka di olu ma Bubakari Traoré baara kan ka kɛ nin kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ miliyari 100 ni miliyari 62 la Bubakari Traoré ko maa minnu kan ka taa ni ka baaraw daminɛ o ye maa 200 ka taa bila maa 300 la Bubakari Traoré fasiriba ko min ye usine n'ale baara daminɛ ka ban san 1 ka taa bila san 3 la a ko siga tɛ min na maaw bɛna yɛlɛn dɔɔni ka taa bila maa 350 ka taa a bila maa 400 na a ko gɛlɛya min sigara jarati k'o tɛ kɛnɛ kan an bɛ don min na ko bi faso kan ka ko kɛ faso y'o kɛ o balanin tɛ Bubakari Traoré a bɛ jɔ dugu min yɛrɛ la n'o ye Bɛma ye Jɛma marabolo la a ko olu fana ye kɛnɛ labila ka ban Bubakari Traoré n'u diinɛ n'u ŋaniyaw ye fasiriba ko a ko min kɔni ye ɲɛmaw ye minnu bɛna usine cogo ni o ye société Sako Holding SA ye Bubakari Traoré k'u bɔlen kɔ ka kɛnɛ lajɛ o kuma k'u taara woroden tan ta Bubakari Traoré ni ka taa dugutigilakaw bonya ni o ye o kuma k'u dantigɛ baara mun bɛna daminɛ ka se ka kɛ sanayɛlɛ Mali ma bɛɛ ka nafa ni bɛɛ ka tɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ la cogo min na o kuma k'o tɛmɛnen kɔfɛ u taara Ɲoro min ye sirifukɛ Bubakari Traoré ka t'u dantigɛ o fana ye o ka duwawu ta k'u sɛgɛrɛ Bubakari Traoré jan ko usine a bɛ se ka Mali nafa cogo min na fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye bu ye ale tɛmɛnen ko ale ni talilakaw ka taa bila jakitelakaw la Bubakari Traoré u taara nin bɛɛ lajɛlen fɔ u ka duwawu ta k'u sɛgɛrɛ fasiriba ko Bubakari Traoré ko min bɛ fɔ nin ko in na o de ye usine k'a bɛna jɔ malidenw ye min kɔni ye siman ye k'a sɔngɔ jigin k'a kɛ Mali ka wasa ye k'a kɛ farafinna ka wasa ye Bubakari Traoré ko n'i y'a lajɛ o kuma ko min kɔni ye siman mun bɛna dilan nin usine fɛ Bubakari Traoré ko n'i y'a lajɛ k'a bɛ se ka donni ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kuma ko min ye a dilanminɛw ye Bubakari Traoré ko ni tɔw tɛ kelen ye o kuma k'u bɛna sɛgɛsɛgɛ ni ka malidenw nisɔndiya sɔngɔ kunda ale ni qualité kunda kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ AM Touré ale ka sɛbɛnni don 22 septembre mɔgɔw ka fara AM Touré kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo Wajabate o dusukɔrɔ t'a ka mangoya dɔn fo n'a ko k'a bɛ misiri kɔnɔ k'a kɛ ten ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Nouvelle Horizon Nouvelle Horizon n'i y'a ta k'a lajɛ e ko Iya Dagali a kunkolo a dan bɛ fɛrɛ sanfɛ min ye nafolo ye o labila mɛ ko maa min n'o ye kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a kan o ka o ɲɛfɔ waasa miliyɔn ba kule ye dollar wari la o ka taa ni ka d'i ma joli don ayiwa a hakɛ ma fɔ dɛ a fɔra ko miliyɔn caman dollar la n jɔ nin ka milliardaire daminɛlen dɛ n b'i dɔn cɛ duman min ye an tila gafe la ani k'i kari ka taga tu kɔnɔ i kana bɔ n jigi kɔrɔ dɛ ayiwa sinon i ye cɛ duman ye dɛ Wajabate namu an bɛ tɛmɛ ni gafe ye
iya dagali aye bamancha wale mi mbuluda abe wati jambo ko kana se bima e ko mamunu mbe no lugu ngame ka kokoromado u be fa ga kobla akola fongui bawo ni ya ta ka laje mi ye kunungo araba ye ka be arul galot le wolo vlama 2021 ni ya laje mi ye pangulu do ko ni ko de ko ni yangala tesaliti zave mi ye seben furado ye iya dagali kungulo jabe oka ka nega jurusra numero flake oka na fulo ba mugu kule no ye dollar wari o chama be aka mami ngoni gono kera iya dagali ye feye oka kuna funi ni ga lase ni nega jurusra nununa bawo ni ya laje mi ye kuna funi fana no tracting ye a sebembe lang berber la gata se arabuma ani francika ni ya laje fana mi ye ni papier nunu no seben fura kunguru nunu ye iya de kungulo be aka ani nega jurusra munun be ni mami ye kuna funi sore be se ko kalangala o koni bele jeli ta masere mana be o sanve wajirala dagaranti lo fe ka foko maka barate ni yegui ko mi ye barkani mawe ko ni uluka e barai mami ye fasirige no ye maman eture o koni ketola ka faziyana ka fasiri buluda ayeni nega jurusra flying dollar kelen wele mami no sorola ka aka nega jurusra ni gata ka jabi bawo haglando ni ngali do tumbe ablo ka nyeshi ni nega juru mami ye nega juru inta akwa mako karsa joni ka ma songa yere nyefo aya jira ka vocal standardisier ko wa ko kuna foni mi no be so fura nunga no tracting nuni ni yade kungulo be aka ko koni ko ko mi do ka jeledu ko wa ko bala ka yadi nyini ko bade ko yadi keme mayebi mami no be ben controller be mi ata fe o ka sabati jamana selege nani konnana wa kala sabu ye ga ma chama ni ka odaji wa keme faso de jugu fana ye wa kele ba akela sabu ye fana mi ye azawadi ko ye e ko ka te fe ko do bisi basalawa ko hagli nanjigi ko sai na attack le flabo mi ye azawadi mauye ga umara konnana ukoni ngunge meka yoro mi laben ko ke azawadi ga tamaziri no yoro mponye ko ma ko fole nun ngonu ya jira ka ko fo ko beno ka azawadi o ka sankumbe ka no nyina je ni ko buluda ko yadi ga maunana ni ka jira ka fo ko ni mauma be ni ko ni u fara la nywanga ni kena konnana ku na ko boneka sani ka bu nyana ko gala sabu amma nyuma kelenge depuis ala ka dano kelente aiwa boje wati keleni ndoro anta fere mo te dani flash la goyi anta fe nga o keleni koni ka o azawadi feti ke an ka dugukolo in kaya u ka darabɔrɔbɔli dabila a bɛ kɛ cogo di ko ni gɛɲɛ kun t'a bolo dɛ ayiwa o kɔni a ka maaw kɔni nana u nana moto de la kana ɲɛfɔli kɛ kan ka kanaba dakata ka ɲɛsin maa kofɔlen ninnu ma maa maa bɛ k'e ko i bɛ azawadi ko kɔni ɲɛnajɛ de seli bɔnni boloda gawo kɔnɔna na yɔrɔ min n'o kɛn bɛ k'o kɛ taamasere ye ko n'i y'a boloda bɛɛ ko bɔnɛka sanni ka bɔ i ɲɛna o kɔni o bɛlen kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ halisa an bɛ tɛmɛ ni sɛbɛn kɔnɔ ko ye min ye tracte ye a bɛ fɛn min nɔfɛ jɔnjɔn o de ye maa maa bɛ yen n'i ye kunnafoni sɔrɔ i y'a da agali kan i k'o kunnafoni sansarama i n'a fɔ an ye nɛgɛjuru sɔrɔ sira min n'an ye o fila kofɔ nin ye i ka o nɛgɛjuru sɔrɔ sira fila ni ka o kalangala wasa min ye récompense ye n'o ye tɔrɔmɔjɔ ye million sigiyɔrɔma caman o na ta ni ka di i ma bawo ni min ye faransi jamana ye o ɲɛma n'o y'a jamana kuntigi Emmanuel Macron a ka laseli tɛmɛlenw na a y'a jira k'a fɔ maa maa bɛ yen k'e bɛ kɛ sabu ye ka degu ta ka ɲɛsin azawadi tigilamɔgɔw ma walima e bɛ kɛ sabu ye ka jamana ka kelenya ni ka o don ngalama na ko na ta ni ka da i kan wa ko yadi kɛn bɛ maa ye bi maa n'a tɛ sigi ka kuma bawo a kɛn bɛ sabu ye fana maa dɔw bɛ yen o bɛ a nɔfɛ maa hakili juru carilenw y'a jira k'a fɔ ko yalima ko nin tɛ olu ka hakilina sigilen sen kan wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jɛkulu dɔ ye jɛkulu min n'a bɛ wele ko groupe terroriste de l'état islamique au grand sahara min ye GIGS ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ waati dɔ la o ni yadi b'a la ka kɛlɛ yɔrɔ min nɔfɛ o de ye zone du Liptako gourma ye an ka sama ninnu n'o ye sogobaw ye olu mara an bɛ yɔrɔ kofɔlen de kɔnɔna na yadi kɔni y'a jira k'a fɔ yɔrɔ in bɛ ale ka danganiya kɔnɔ wa nin groupe in fana y'a jira k'a fɔ yadi a kɔni n'a tɛgɛ da la ka diɲɛ don o don k'a fɔ k'a b'a n'a ka maaw k'a b'o sigi nin kɛnɛ kɔnɔna na k'a bɛ kɛ gɛlɛya belebele ye wa nin bɛɛ lajɛlen de kɔrɔfɔ wulilen bɛ a nɔfɛ a kɔni maa bɛ se ka fɛn min dɔn k'o bugulatigɛ o de ye i y'a dagali maa o maa mana kunnafoni sɔrɔ a kan i ka kunnafoni ni ka ta ka ɲɛsin nɛgɛjuru sɔrɔ sira fila in na n'o ye 61 86 30 42 ye walima 73 13 88 62 ye a bɛ kɛ sabu ye nafolomugu caman miliyɔn na o n'a ta ni ka d'i ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri Mamani an b'a fɔ bakari hali bi ne bɛ n tigɛ don Miriwa Fatigaba n'o ye Fatumata Tarawele Fatimu Bakari Tarawele u ko an ka taa lakɔliso la lakɔli karamɔgɔ ka hakɛ to bakari an faw ka hakɛ to an kɔrɔ an jɔnniw bɛɛ lajɛlen ka hakɛ to bakari min ye kalimu tabaw ye u ye sɛbɛnni kɛ n'a dun sɛbɛnna an b'a lakali dɛ
fasiriba ko Bakari Traoré n'i ye kalansow lajɛ Bakari kunu kalan ani bi kalan Bakari k'u bama yɛlɛmala k'u cɛ ka jan ɲɔgɔn na a ko kalanso kɔni kɛmɛ pisi pasa kɛyɔrɔ ye a ko n'i ye lakɔli karamɔgɔ dɔw lajɛ Bakari olu hakilina tɛ yɛlɛma Bakari olu ta kun ye min ye ni ka t'u ka dɔnniya b'u kunkolo la k'a di denmisɛnw ma nka dɔw bɛ lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ misigara jarati hakilina tɛ maa minnu na olu ta kun ye ko wɛrɛ ye fasiriba ko n'olu ta kun ye ko wɛrɛ ye lakɔliden minnu fana bɛ n'u mago tɛ kalan na olu fana ta kun ye ko wɛrɛ ye Bakari u ta kun damaw don u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na fasiriba ko min ye kalansow ye u bilisa ɲagaminen don an bɛ don min na ko bi a ye ɲininkali ta n'o ye Fatumata Tarawele ni ka maa caman sɛgɛrɛ Bakari lakɔli karamɔgɔ dɔ ko a ko ale yɛrɛ kɔni kamana gwanin don a ma fɛn gonin don a ko ale b'i sigi k'i bolo don a da kɔrɔ lakɔli karamɔgɔ kuma dɔ la Bakari f'a nɛgɛ bɛ bɔ ale la ko k'a sababu kɛ mun ye Bakari ko bi denmisɛnnin musolakaw a ko mara Bakari mara kɔni o kuma de bɛ bɔ da kɔnɔ mara kɔni Bakari o bɛ maa minnu na o bɛ dan bolo la fasiriba ko a ko n'i ye denmisɛnninw lajɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ du dɔw de kɔnɔ o dutigiw olu bɛ cogo di Bakari min ye denmisɛnninw ye u ka kuma fɔcogo Bakari Traoré u ka fini don cogo Bakari Traoré u yɛrɛ ka tɔgɔma démarche kɛcogo a ko k'a bɛ maa fiyɛ fiyɛ fasiriba ko Bakari n tɛ tigɛ fɛ u ye tiɲɛ ye a ma yeri kɔrɔ k'i na kɔlɔ fila ta k'a nɛnɛ fasiriba ko Bakari Traoré n'i ye kow taabolo lajɛ a ko o musomannin minnu bɛ yen u mago t'u kɔ kuma na min ye u mago tɛ kalan na Bakari Traoré a dɔw bɛ u dun bɛ nɔti sɔrɔ ni ka passe nɔti in bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na dɛ misi wala misiw ka hakɛ to koyi lakɔlimɛtiri bɛɛ tɛ kɔrɔ ye misi ye ko misiw ka hakɛ to bɛɛ tɛ non kɔrɔ ye misi exemplaire ye fasiriba ko Bakari Traoré min ye o lakɔli karamɔgɔw ye Bakari Traoré olu kɔni bɛ bigi wurusi kɔni ta Bakari yanni u ka zoro ta k'o di lakɔlidenw ma minnu bɛ n'u tɛ kalan kɛ Bakari Traoré nka u ka fini cɛ ɲumanin don u ka démarche an'u ka kuma dumanni fɔ 20 sur 20 bɛ d'u ma misi wa vɛn man ka di u lakɔli karamɔgɔ dɔw bɛ yen minnu y'anw kalan o kɔni mana ɲininkali min bɛ k'i la i mana o jaabi cogo hali n'i kɛra jinɛ ye o kɔni hali n'a kɛra 0,50 o bɛ tigɛ ka bɔ la kana siga fasiriba ko Bakari Traoré n'i y'a lajɛ lakɔliden ni mɛtiri aw ɲɛw tun tɛ bɛn abada nka bi lakɔliden yɛrɛ b'i ɲɛkisɛ kɛ piyan min ye misi ɲɛ na lakɔlimɛtiri de y'o sira don a y'o sira don a kɔrɔ ni ba yɛrɛ kɛ cogo min na mɔnikɛlaw b'a mɔte fasiriba ko Bakari Traoré lakɔlidenw ɲɛ bɛ kuwa ni ka mɛtiri k'a lajɛ Bakari Traoré ka mɛtiri yɛrɛ to kuru la n'i ye lakɔlidenw yɛrɛ ɲɛ mɛtiri la u ɲɛ tɛ dɔwɛrɛ la koyi misi ka bonbonsini misi ka semisi walima misi ka pantaloni Bakari Traoré u bɛ k'o de la n'o tɛ misi bɛ ka kuma min bɔ a da k'u tulo t'o la koyi u mago foyi t'o la fasiriba ko min ye mɛtiri dɔw ye Bakari olu ni lakɔlidenw bɛ gɛrɛn don sufɛ o tuma min ye tilegan dɛrɛdɛrɛ yɛrɛ fɛ u bɛ gɛrɛn don o tuma mɛtiri dɔw yɛrɛ bɛ yen Bakari k'u bɛ burusɔngɔ minɛ ekɔlidenw na lakɔliden bɛ sɛbɛ o bɛ bonya cogo di sogo ka pasa muru da ka go fasiriba ko Bakari Traoré ko n'i ye kow taabolo lajɛ min kɔni ye lakɔlidenw ye k'u bɛ misi ka numéro ta u bɛ si k'a wele u bɛ tilen k'a wele Bakari Traoré o tuma k'u bɛ ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ Bakari Traoré ko lakɔliso yɛlɛmana ka kɛ fɛn dɔ y'an bolo fasiriba ko Bakari Traoré n'i y'a lajɛ a ye wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ ni ka taa groupe scolaire de Dumazana ne ka kin fasiriba ko Bakari Traoré min ye coordinateur ye n'o ye Tanja ye a t'o fana ɲininka Tanja ko Bakari Traoré a ko lakɔli danbe kɔni bɔra a la a ko nkalon tɛ kuma in na dɛ musomaninw k'u bɛ ka mɛtiriw kɔni u bɛ ka u lajarabi cogo min na u bɛ k'u lajarabi Bakari Traoré ko fura tɛ nin na bilen koyi fura b'a la dɛ k'i yɛrɛ minɛ kana siga n donna ma fɛn ta dubaliya ɲɔgɔn dɛ o fana ye tiɲɛ kana siga Bakari Traoré fasiriba ko a ko min bɛ fɔ densomaw ye dɛ bɛɛ lajɛlen k'i den mara bɛɛ ka kuma i den fɛ Bakari Traoré min kɔni ye waleya jugu dɔ bɛ yen e tɛ fɛ i den ka min kɛ Bakari Traoré k'i kana sɔn a ba da ka taa kɛ maa wɛrɛ la sabu lakɔli karamɔgɔw fana ye fa dɔw de ye Bakari Traoré maa kana t'u fiɲɛ fiɲɛ min ye adamaden Bakari Traoré ni bɛɛ lajɛlen bɛ keleku diɲɛ ma don o don kumakan dumanw bɛ ka taa k'e sɛgɛrɛ finiw bɛ ka don ka taama kɛ k'e sɛgɛrɛ Bakari Traoré baro dumanni bɛ ka taa k'e sɛgɛrɛ walima regard dɔ bɛ taa k'e sɛgɛrɛ a mɛn o mɛn mise kan ka nin bɛɛ de goya yɛrɛ Bakari nin ye dɛ n bɛ min f'i ɲɛna nin kuma tɛ dilan koyi o fana ye tiɲɛ nin mun mana nin hakilina ta cogo cogo fɛn wɛrɛ b'a kɔfɛ nin fana ye tiɲɛ kunnafoni filɛ nin ye bɛɛ goye yɛrɛ an ye min bɔ miiriwari kɔnɔ Fatumata Traoré ale ka sɛbɛnni don miiriwari mɔgɔw ka fara Fatumata Traoré kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ taa Amérique Bakari n bala cogo bɛ di
Bojabate, Banga Mu, Mammy is giving Meduguna so Save, Unyinte, and take a donation of Sababi no Kamako, Lendigator Jurenuvo, Odo, Bagari Togola, me Apekamunyama Koroe, Eko Fia Bodamadi Amakungo, me Bagari, Nabekungo, Nagakayamuga, Eko Amata, Esafo Sili Agamizri, Bagari, Bagari Lablala, Bonia Taka Laje, Abewati Jamina for Belajileba Kalama, me Bagari, Agunla Sogombe, Ekaso Ekonana, me Shamru d'accusation de la Cour d'appel, me no Bamako Faba Konana, Okoninguya Jira, Kafo, Aka, Sigimi no Kela, Araba no Kunui, Avrigalotle, Woloflas, and 2021, Okani Hagli Jagaboke, Kajira Kavuko Bagari, Goya Fabeke, Amafolo, Bodadi Ama, Akasekata, Katira Furage, Barima Kofole, Kamne, Afmina Furadama, Kadoka Sola, Kanabuko Sisala, Ibaeka for Agakene, Dangari Kemba, Ulakosebe, while Inigala, Agasurali Dumbo Fabe, Wati Jambo, Kafuko Bagari, Kwaka Kene, Kodadi Kembe, Allah, Fiabodakadi Ama, Wasa mi Akakene, Koya, basically Wasado, Afargula, Echogomina, Hagil Nanjigi, me a Bagar Togolai, Ibaeka for Jalakimi no Kunta Mekanyeshi Ama, Ode, Quarison no Gajakulu Bami Bay, Ne Okoninga, Nafulo, no Tormoyanabe will Nazaragana, Kuristurno, Nafulo, Code Tuna Sunikungoje, Bagar Togola Buloka, Apegamunyamala, or Korofo Erefana, Kaseka, or Danganamaya, Kiligan, Drife, Ibaeka for a Watin Kama, me a Bagar Togolaka, a Contabuli, me no Tumbe, Ninja Kulin, Contabulia, Lanoya, Floti, no ye, Fajala, a Klubali, a lady Galasabu, Belajile Kaseka, Bo Akalama, Bolengo, Belajile Bolengo Akalama, Ibaeka for me, Onga, a Juji Mimbe, Nalin Yashimbe Dungo Juga Kalima, Ale, Sekasakali Buluda, Ujagulusi Lengo, Singa, Luka Sekasakali Coffee, Ibaeka for Bagar Willaninga, Adalagana, Ayinalego Adalagana, me a milliard econoto, yes, Warla, me going to know Tuna Bagar Chocola Bulu, Okoni, Yafolini, Fesavesali Masega, Konika, Laja, Okelasabu, Ukashinga, Europaya, Nigata, Cosamakaso, Bakon, me a Bagar Chocola, Camino, Dunicamakana, Bobila, Ibaeka for busy Basa, Cocha, Mangon in Tala, Nika to Akokonana, while me, Laini Chamay, Agasunali Dombo, Tala, Kanyeshi, Jujuma, no younger critical, Wasa, Fiaboda, Obesaka, Yeshi Bagar Macho, Ibaeka for Kunungo, me, Kunungo, Fiat Boda Koni, Obola, Shamro d'accusation de la Cour d'appel, Mim no Mogoya, Ulu Mauyoro, Kanyeshi, Bagarima, Bagargoni, Atara Savo Selagazo, Mabedu, Donegaza, Alakakis in Yango, where me is a foreign milliard conondo, Okokanga, Ketugomina, what in the donor Tokonana, Fazrigaba, no Ode, any Gatagono, Akokani, Dado, Lanugo, Fazabani, Nimu is a Webajodi, a milliard conondo, Obesaka to never for Tudunandola, Okma, a milliard Okmalaka Kuno. Amina Yarabi, Nimu Ode Gasabe, I mean Naya Samagabo, and any Gatar during work on Nana. Bortravre Nebentigado, Mali Flash, Fasriba Noye Maimuna Jallo, Flamuso, Bortravre Akoko Ben Anikilia, Bortravre Nia Laje Ode Kumabe Jamanadonda, Sabu Ministry so Rescleme Reconcilia Camo, Bortravre Minkoni Yafa, Cambolo di Nugama, Malikura Kukum Beka for Bore Ubesaka Kesoko Kain Tumina, Fasribako, Akonia Laje o Barin Besina, Gabarin Ketu de Be Allah, Okmanamata Ketu Lakikala, Bortravre Kogela. Bisongo do barin tablo la wato ninga kuma ka wasa ninga filibo kuma wula bo barake bo kasigulu blasira wato malide munu resiglem be makononi na ninga mfene bo fenchama kalama ako aleko ni willa ninga se madoma no ye Mamadou Ndamaketa wato ale directeur national de route ekorole fasriba ko Mamadou Ndamaketa minyi akina mumbala wato abiseka ma blasira fenchama na ako edomuna awulila ka bo direction kuna Bortravre a tola jirajakulu do ayo sigi senka avec a baro de boloda anoche ambe domina ko be niyo laje oye ONG Association Solidarité pour le Développement plus Bortravre mingone banymanke tondo banymanke tomindo Bortravre ode kaseka armadeun deme ninga bo etoro kono Bortravre nin kaseka na ni basigi ni ebenyi anga jamana kono fasriba ko na duma ka foka tomba le bolo osigileme ka nyesho barama Mali dumbe ambe domina ko bi basigi balia be Malila Mali bembi bembalia be Bortravre donia mumbale la okuma kana nyefolike Malido ye okuma Maimuna Jallo awulila ka sama ni ka nyinika okuma ka nyinika Mali a chamanche bolo akagoni Mali koronfe bolo Mali kan
ka fɛ bolo o ka goni Mamadu Naman Keta e ka hakilina ye mun ye a y'a yira k'a fɔ Mali goniye malidenw de fɔra ɲɔgɔn kɔ Bokari Traoré sabu i yɛrɛ dama kɛlɛ don n'i y'a lajɛ min kɔni ye jamana kan ka fɛn caman boloda nin yɔrɔ kofɔlen kɔnɔ olu ntanya bɛɛ o tuma min kɔni ye jamana ye joona joona Bokari Traoré kan ka sigi ni ka jateminɛ kɛ ni ka dabali ni fɛɛrɛ caman bila sen kan Bokari Traoré fɛn mun bɛ se ka na ni dugu ɲɛda yɛlɛmali ye Bokari Traoré n'o ye infrastructure ye o tuma ni k'o boloda Mali marayɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni jigifa ye o bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni hakilisigi ye Bokari Traoré maa caman bɛ Bokari Traoré o tuma olu bɛ se k'u bolo da u dusu la Bokari Traoré n'u ɲɛ b'o la waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka min ye dugu ye k'a fiyɛ lajɛ i ɲɛ tɛ fɛn na i jigi tɛ fɛn kan i boloma dalen tɛ Bokari Traoré k'a bɛna ni dusukuntɔrɔ ye parce que b'a ko o tuma min ye an ka ɲɛmaaw ye k'u k'u hakili t'o la kosɛbɛ Bokari Traoré min kɔni n'o baaraw bolodara Bokari b'a ye k'a fɔ ko ye jamana ka bɛn ni kelenya sira belebeleba ye a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Bokari Traoré min kɔni ye kunnafoni ɲinina n'o ye Mayimuna Jalo ye a ye ɲininkali ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye e bɔra baara la ka na bila bi la i sigilen don k'i bolo da i sen kan a ko kalash Bokari Traoré k'ale sigilen tɛ k'a bolo da sen kan o tuma Bokari ko ale ye faso maliden ye Mali ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sabu Mali y'ale kalan Bokari Traoré mun tora ale ye o de ye Mali ye dɔnniya mun ta k'o d'ale mɔ dɛ Bokari ale fɛnɛ ko o baara ɲuman ta ka Mali sɛgɛrɛ o tuma ko maliden ɲuman kelen o kelen an bɛɛ kan k'an kɔfilɛ faso la a ko faso tɛ tunamada Bokari Traoré gɛlɛya mana na cogo o cogo i b'i sigi k'i miiri i jɔyɔrɔ ye fɛn min ye Bokari Traoré k'i kan k'o baara boloda ko n'i y'a mɛn ale t'a daminɛ n'i y'a mɛn ale t'a sigi ten Bokari Traoré k'ale b'a dɔn k'a fɔ ale ka kumakan kelen Bokari Traoré k'a bɛ se ka na ni sababa belebele ye dɔnniya mun b'ale la Bokari Traoré ko bɛ se ka na ni yɛlɛma belebele ye Bokari Traoré ale ye fɛn minnu ye Bokari Traoré n'ale bɛ se k'i da don la ni ka yɛlɛma don kow la ko mun na ale b'i sigi k'u daminɛ n'ale y'i sigi k'a daminɛ k'ale kɛra jamana mɔjugu ye parce que b'a ko Bokari Traoré a ka ONG n'o ye association solidarité et pour le développement plus ye Bokari Traoré k'u ye baɲuman baaraw ta ni ka maa caman sɛgɛrɛ Bokari Traoré min kɔni ye o baɲuman baaraw ye balo b'o o la furakɛli bɛ o la Bokari Traoré ka taa bila jigiya wɛrɛ bɛ o la hali nafolo bɛ o la k'u bɛ k'o baaraw kɛ dibidibini kɔnɔ jango coronavirus nalen k'u ye dɛmɛ mun ta ka maaw sɛgɛrɛ dan si tɛ o la an bɛ don min na ko bi parce que b'a ko Bokari Traoré min kɔni ye dɛmɛ ani dɛmɛ k'o de ka kɛ bɛɛ lajɛlen taabolo ye i bɛ jɛrɛjɛkulu la i tɛ jɛrɛjɛkulu la Bokari Traoré ko n'i ye Mali lajɛ o tuma min kɔni ye Mali ye i b'a ye k'a fɔ ko banaw bɛ yen waritigiw bɛ yen maaw bɛ yen maa minnu kan k'u kɔfilɛ u badenw na Bokari Traoré ko ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ o tuma ko an ka ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye min ye hiji ye Bokari k'u kɛmɛ k'u kɔfilɛ maaw fana la ni ka taa ni maaw ye min ye alisilamɛ jɔsen duuru la Bokari Traoré ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ ko fɔ Mayimuna Jalo nin ye ale ka sɛbɛnni ye an ye min bɔ Mali flash kɔnɔ a ka bi bɔli don Mali flash ka fara Mayimuna Jalo kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o tuma an bɛ dɛgɛ min o bɛɛ an bɛ taa an bɛ de fan fɛ Bokari Traoré hali bi sirajan taama an ka daminɛ siga t'a la balan tɔgɔ bɛ di Bɔjabate ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le prétoire le prétoire a kuma bɛ fɛn min kan o de ye an ka lakanabon kulu sabanan o cɛbalen n'o ye commissaire principal ye Sadio Ka Tomoda Sadio Ka Tomoda i b'a ye k'a fɔ a ye wulikajɔ kɛ a n'a ka cɛdenw hakilinajigi n'i y'a ta k'a lajɛ mars kalo tile 31 san 2021 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ a ye tɛgɛ da nangaraba kule dɔw kan minnu kɔni kun bɛ yen n'u bɛ foroba cakɛda ninnu ka sɛbɛnfuraw ni k'a sinaw ni k'o dilan n'a bɛ wele ko faussaires o tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ maanifinw ka jalakili o sɛbɛnw doli cayala ka ɲɛsin Sadio ma a n'a ka commissariat i b'a ye k'a fɔ a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ka opération dɔ ni k'o fana ni ka o bolo da k'o tɔgɔ da ko tourbillon opération tourbillon i b'a ye k'a fɔ o wulila ka se anw ka Bamakɔ tutigɛbaw ma n'o ye Ɲarew ni Turew ni Dravew ye waasa alimaminakaw kɛrɛnkɛrɛnyala u ka dugawu kɛ u ye bawo min ye baara in ye a tɛ taa wulikajɔ kɔ wulikajɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o ni maa minnu bɛ baara kɛ o de ye maaw ye minnu n'olu bɛ kunnafoni sanuman di u ma min ye ɲɛnaminifɛn sigida filanan kɔnɔna na n'o ye commune 2 ye k'o n'a fura ni k'a gwɛ kosɛbɛ bawo min ye ɲɛnaminifɛn ye a fara kisɛman ni muguma ka taa se sisiman ma a tɛ se ka ye maa bolo tuguni min ye Sadio ni a ka cɛdenw ye o kale k'a ye o ye transition arrondissement kɔnɔna na bawo u ka wulikajɔ min kɛla kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ u taara tɛgɛ da maa kologiri fila kan minnu kɔni n'o y'olu
bila ka taa jɔ juge ɲɛkɔrɔ commune de kɔnɔna na wa i b'a ye k'a fɔ o maaw ɲiningalen juge fɛ o y'u cɛ ka bɔ nin ɲɛnaminifɛn ninnu tigiya la o kɛla sabu ye ni ka kiiri tigilamɔgɔw ni k'u ka baara ni ka gɛlɛya u ma kosɛbɛ o de y'a to sa Sadio Tomoda a n'a ka cɛdenw u ye hakili jagabɔ kɛ min ye opération tourbillon ye ka se k'o sigi sen kan kɔsada in na awɔ o funufunu kɔni wulilen don min ye sigida filanan ye o k'ale k'a don k'u k'a fura ni k'a gwɛ ŋanamu-ŋanamuma ka taa se ɲɛnaminifɛn feereba ma a n'a taba o kɔni bɛɛ lajɛlen Sadio ko a n'a ka cɛdenw tɛ fɛ ka u ɲɛ da olu kan tuguni sigida filanan kɔnɔna na wa o y'a jira fana k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli senfɛ o kɔni o taara ka taa tɛgɛ da maa dɔ kan o ye min ye AS ye a tɔgɔ tun bɛ gundo la ko AS n'o b'a wele ko fa tɛgɛ dalen kɔ fa kan k'a ɲininka bawo a jirala k'a fɔ ɲɛnaminifɛn n'o ye stupéfiant ninnu ye o caman ba den de tun bɛ a bolo ka taa se furakisɛ minnu bɛ n'o bɛ maanifin bɔ i cogo la o dati balon caman fana mara an bɛ a bolo o kɔni tɛgɛ dalen kɔ AS kan n'a bɛ wele ko fa o ye a wele ni ka se ka se n'a ye commissariat la ka taa ɲininka ɲininkali busamisɛ galen kɔ a la a y'i datu maa wɛrɛ tɔgɔ la min kɔni fana bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na fɛn ninnu di a ma n'o y'a ka fournisseur ye o fana bɛɛ b'a fɔ wele bilala o fana ma min ye o maa kofɔlen ye waasa min ye kunnafoni tɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka kamara ɲɔgɔn kan Sadio Tomoda ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni maa ninnu min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye commune ka taa sɔrɔ Ɲaro ni Turo ni Drapeau kɛlen kɔ k'u ka yamaruya di ani diinɛ tigilamɔgɔw n'o ye alimaminakaw ye olu kɔni na baara kɔni kɛ sa wa nin baara in kɛtɔla i b'a ye k'a fɔ min y'an ka lakanabon fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw ka bolofara min bɛ yen n'o ye brigade anticriminalisée ye o maaw kun fara bɛ u kan waasa maa min mana fɔ k'i bɛ i maɲanga i ka se ka don bɛrɛ la joona min ye nin baara kɔni a kɛla ni ka se k'a timɛ ka se a hakɛ la maa bɛ se k'a fɔ commissariat du 3e arrondissement min y'a commissaire principal ye Sadio Tomoda a b'a la ka baara min kɛ a bɛ fo a la wa jamanadenw bɛ a kɔ min ye sigida filanan maa ɲɛmaaw ye bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'a ka fo baara in na wa k'u n'a a dɛmɛ waasa baara in bɛ se ka kɛ ka se a hakɛ la cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le prétoire kɔnɔna na maa min ka wulikajɔ don o kɔni y'a sɔrɔ subahana mansin o kunnafoni tɛ sira a kan Wari Tarawele ne bɛ n tigɛ don la foudre sans péril fasiriba Wari Tarawele o ye ayiwa o na kɛ la rédaction ye an ka jɛ an ka sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ Wari Tarawele ko an ka taa Angola Mali ka lasigiden n'o ye Jamu Keyita Wari Keyita malidenw wulilen b'a nɔfɛ Angola o kuma k'a ka minɛnw cɛ a ka Angola bila Fasiriba ko nin ko in a nana na sira jumɛn kɔnɔ a ko maaw tɛ dimi gansan maaw tɛ tɔɔrɔ gansan a ko n'i y'a lajɛ Angola ale ye farafin jamana ye min ye nafolo ye o dasilen bɛ yen sabu dugu jukɔrɔ nafolo olu bɛ yen kosɛbɛ Jabate o kun y'a kununama ye bi mandi maa caman de bɛ yen bi o b'a la k'u faso yɔrɔ ɲini kana siga i ka dalu ye min an ka taa an ka taa cɛw i bɛ fɛn bɛɛ sidɔn koyi Angola goyala walayi a goyara walayi a goyala Buhari Angola kelen to ye hali nansarala yɛrɛ goyara bi Fasiriba ko Buhari Tarawele min ye san 2017 i b'a ye k'a fɔ compagnie de transport dɔ sigira sen kan maliden minnu bɛ Angola Buhari n'u y'a tɔgɔ da ko Atiaf Atiafu o ti dɔwɛrɛ ye an ka lajɛ sabu anw ka ca kosɛbɛ Buhari Tarawele jan ko maa minnu bɛ fɛ ka taa bɔ faso la Buhari an ka se ka u ka billet nɔgɔya Buhari an ka kɛ sababu ye ne ka sira ka surun u la o kuma sabu maliden ka ca fo ka dama tɛmɛ Fasiriba ko min ye compagnie de transport mun bilala sen kan Buhari Tarawele ko a kɛra jigisɛmɛ belebeleba ye maaw bɛ taama ka bɔ Luanda ni kana Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Luanda sɔngɔ nɔgɔman na kosɛbɛ Fasiriba ko o ko min bɛ sen na Buhari min kɔni ye ambassadeur yɛrɛ n'o ye Jamu Keyita Buhari ko ale yɛrɛ bɛ bɔ a ka taama dɔw la Luanda ni kana Bamakɔ min ye Atiafu la Buhari Tarawele ko sabu ko damu dan don Buhari n'i y'a lajɛ olu sigilen b'o sigi kɔnɔna la o kuma min kɔni ye Dawuda Sisoko dɔ ye ale ye u ka jɛrɛjɛkulu ɲɛma dɔ ye a y'a jira k'a fɔ Buhari olu kɔni b'u ka baara in fɛ timinandiya kɔnɔna la o kuma min ye coronavirus ye Buhari o min daminɛna n'a nana ni kinikini ni yiranyiranna ye Buhari Tarawele adamadenw bɛ se ka min ye jamanalajɛw dabila cogo min na o na kan k'a ma diya abada k'a na da zana la Buhari ko min kɔni ye Debe Kulubali ale ye opérateur économique ye faso maliden don a sigilen don Brazzaville min ye Congo jamana ye Buhari Tarawele k'olu sina ka kunnafoni mɛn k'a jira k'a fɔ ko ni an ka jamana ɲɛmaaw u ka bolo di ɲɔgɔnmaya kɔnɔna la k'u ye avion
2 bila sen kan maliden minnu bɛ Brazzaville Bakari Traoré coronavirus sabu a nana na cogo min na ko fɛn fɛn bɛ fɛ ka sigi faso kɔnɔna la Bakari k'u ka don avion kɔnɔ u kana jamana kɔnɔna la o kuma min kɔni ye gɛlɛya ye k'a bɛɛ lajɛlen nana o nasira kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ Bakari Traoré min kɔni ye olu fɛnɛ ka tɔn Bakari olu ye wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ ye Bakari min kɔni b'a to maliden minnu fɛnɛ bɛ Luanda Bakari olu fɛnɛ bɛ se ka na faso kɔnɔ cogo min na Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ u y'a daturu la ka da jaba la Bakari Traoré u ma ɲɛ sɔrɔ n'i y'a lajɛ Bakari Traoré min kɔni jɛrɛjɛkulu dɔ ye ko kɔni sigira sen kan Bakari Traoré i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ɲininkali ta ni ka DB Kulubali sɛgɛrɛ o kuma DB Kulubali e ye daraja ni hakilina jumɛn sɔrɔ nin ko in na ka malidenw cɛ ka bɔ Brazza ni ka na Mali kɔnɔna la a ko k'ale ni Mali ɲɛmaw de y'a kɛ o kuma Mali ɲɛmaw Bakari Traoré min kɔni ye ambassadeur ye ale de ye jamana yɛrɛ ka ɲɛmaa sigilen ye Bakari Traoré ɲɛmaa tɛ ɲini kɔfɛ ka tɛmɛ o kan u ye ambassadeur sɛgɛrɛ Bakari ko a ma se ka lasigiden a ma se ka kan jɔlen f'u ye Bakari Traoré k'olu sigilen bɛ o sigi kɔnɔna la yaasa olu fana bɛ se ka avion labɛn sabu olu ka baara bɛn bɛ avion wuli ma o kuma ni ka na ni malidenw ye Bamakɔ yan Bakari Traoré k'olu ɲinabagatɔ ko avion dɔ kɔni sina ka bila sen kan ni ka sɔngɔ yɛlɛ fo ka dama tɛmɛ k'olu ni chambre de commerce da bɛ file kelen na Luanda in kɔni Bakari Traoré olu balina ko nin bɛ se ka kɛ cogo di compagnie de transport bɛ sen kan ka ban avion b'u bolo Bakari Traoré a dɔnnen don min ye ambassadeur yɛrɛ ye taama boloda la min ye compagnie kura k'o sigi o kuma min kɔni ye malidenw minnu bɛ Luanda olu t'o kalama Bakari Traoré ni ka tila ka n tɛ san sɔngɔ k'o da o kan ko nin bɛ se ka kɛ cogo di Bakari Traoré maliden dɔw kɔni wulila ni ka taa billet ta Bakari nka olu jigi ma fa u y'u sigi ni ka makɔnɔni kɛ maa damadɔni dɔrɔn u y'o sɔrɔ min kɔni ye u wulila ni ka selu ma o kuma k'a lajɛ sa n'a dumaya k'a fɔ k'olu fana bɛ maaw ta kana Bamakɔ yan Bakari o kuma min kɔni olu fana ka compagnie k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ko Kalash o kuma k'u tɛ jɛ ka baara kɛ sabu ko olu de ye galigale ye o kuma ni maa bɛ na ni maa ye ka bɔ Angola kana Bamakɔ yan Bakari i bɛ fara olu de kan olu tɛ fara maa kan parce que b'a ko Bakari Traoré min kɔni ye munumunu salo bolo dara min ye chambre de commerce mun na o da bɛ transport ko la Bakari Traoré est président des Maliens de l'extérieur Bakari Traoré min kɔni ye ka ɲininkali bolo da nin ko in bɛ se ka kɛ cogo di dibi ni janfa jumɛn bɛ nin ko in na min ye ambassadeur ka ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ Bakari ko kan jɔlen ma sɔrɔ danga u y'a lajɛ min ye ambassadeur ka sira fila taama ba ko siga kɔni tɛ min na nin ko in ko n'i y'a ye a ye ba sɔrɔ kosɛbɛ Angola jamana kɔnɔna la o kuma ko jamu de m'a jɔ a jɔyɔrɔ la a bɔra ta ko jamu dun b'olu dɔn dɛ u ka baara kɛcogo ɲuman e ko cogo di min ye an ka jamana ka lasigiden ye n'o ye Jamu ye Jamu Keyita k'a ka wuli ka jɔ kɛ a ka wuli ka jɔ kɛ dɛ jamana den dɔ man ka fisaya ni dɔ ye bawo a taa kun ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ bɛ kɔ kana na ye kosɛbɛ finitigilaka don sabu gendarme don parce que i b'a dɔn kɛ a kun tɛ gendarmerie directeur la yan wa kosɛbɛ Mande Sidibe Ala ma hinɛ la ka garde corps kɔrɔ Fasiriba ko Bakari Traoré n'a dumaya k'a fɔ k'olu fɔra u jigi kɔ Bakari Traoré dabolo wɛrɛ t'olu bolo o kuma min kɔni jigi fa yɛrɛ da kelen ye o kuma yaasa olu ka compagnie kana bi sabu maliden minnu bɛ balo la dagosi ka bon maliden minnu bɛ u b'u bolo minɛnw ta kana Mali kɔnɔ k'o de dagosi ka bon ambassadeur dɛsɛra k'a jɔ a jɔyɔrɔ la o kuma ko taa kun t'a la bilen a k'a ka minɛnw cɛ ni ka bɔ Angola Bakari ko de mankan wulilen bɛ a nɔfɛ min ye mankan min k'a ta to yen Bakari Traoré k'u bɛ wele bila camancɛ fanga ɲɛmaaw ma Bakari Traoré k'u ka maa wɛrɛ labɛn maa min bɛ jamana fɛ maa min hakili bɛ malidenw na Angola Bakari Traoré maa min bɛ taa malidenw ka nafa ni tɔnɔ kɔnɔna la min tɛ taa yɛrɛ ka ci la min tɛ taa wari ta ni k'a di dunanw ma Bakari min tɛ dunanw dɛmɛ tuguni sabu a yirala k'a fɔ Bakari min ye compagnie kura min sigira ko Mauritaniens dɔ de bɛ yen a ɲɛmaaya taara ni k'a d'o ma o kuma ko Mauritaniens ko bɛ se ka kusa ni malidenw ye wa maa min tɛ se baara la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la foudre kɔnɔ a ka bi bɔli don la foudre sanpɛrɛ an bɛ a fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ne hakili la Bɔ Jabate sɛbɛn min n'o kun dila ma ɲɛmɔgɔyaso fɛ nin sɛbɛn min a bɛɛ lajɛlen kɔni a sannen na wari nin y'o siya ni ne ye wari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo o kuma min Bakari Traoré hali bi sirajan taama an ka daminɛ siga t'a la balan tɔgɔ bɛ di Bɔ Jabate ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le prétoire o don le prétoire a kuma bɛ fɛn min kan o de ye an ka lakanabon kulu sabanan o cɛbalen n'o ye commissaire principal ye Sadio Ka Tomoda Sadio Ka Tomoda i b'a ye k'a fɔ a ye wuli ka jɔ kɛ a n'a ka cɛdenw
hakilina jigi ni y'a ta k'a lajɛ mars kalo tile 31 san 2021 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ a ye tɛgɛ da nangaraba kule dɔw kan minnu kɔni kun bɛ yen n'u bɛ foroba cakɛda ninnu ka sɛbɛnfuraw ni k'a sinaw ni k'o dilan n'a bɛ wele ko faussaires o tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ maanifinw ka jalakili o sɛbɛnw doli cayala ka ɲɛsin Sadio ma a n'a ka commissariat i b'a ye k'a fɔ a ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan ka opération dɔ ni k'o fana ni ka o bolo da k'o tɔgɔ da ko tourbillon opération tourbillon i b'a ye k'a fɔ o wulila ka se anw ka Bamakɔ tutigɛbaw ma n'o ye Ɲaro ni Turo ni Draveaux ye waasa alimaminakaw kɛrɛnkɛrɛnyala u ka dugawu kɛ u ye bawo min ye baara in ye a tɛ taa wulikajɔ kɔ wulikajɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye wulikajɔ ye o ni maa minnu bɛ baara kɛ o de ye maaw ye minnu n'olu bɛ kunnafoni sanuman di u ma min ye ɲɛnaminifɛn sigida 2nan kɔnɔna na n'o ye commune 2 ye k'o n'a furani k'a gwɛ kosɛbɛ bawo min ye ɲɛnaminifɛn ye a fara kisɛma ni muguma ka taa se sisima ma a tɛ se ka ye maa bolo tuguni min ye Sadio ni a ka cɛdenw ye o kale k'a ye o ye trajuma arrondissement kɔnɔna na bawo u ka wulikajɔ min kɛla kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ u taara tɛgɛ da maa kologiri 2 kan minnu kɔni n'o y'olu bila ka taa jɔ juge ɲɛkɔrɔ commune 2 kɔnɔna na wa i b'a ye k'a fɔ o maaw ɲininkalen juge fɛ o y'u cɛ ka bɔ nin ɲɛnaminifɛn ninnu tigiya la o kɛla sabu ye ni ka kiiri tigilamaw ni k'u ka baara ni ka gɛlɛya u ma o kosɛbɛ o de y'a to sa Sadio Tomoda a n'a ka cɛdenw u ye hakili jagabɔ kɛ min ye opération tourbillon ye ka se k'o sigi sen kan kɔsada in na awɔ o funufunu kɔni wulilen don min ye sigida 2nan ye o kale k'a don k'o k'a furani k'a gwɛ ŋanamu ka taa se ɲɛnaminifɛn feereba ma a n'a taba o kɔni bɛɛ lajɛlen Sadio ko a n'a ka cɛdenw tɛ fɛ ka u ɲɛ da olu kan tuguni sigida 2nan kɔnɔna na wa o y'a jira fana k'a fɔ o sɛgɛsɛgɛli senfɛ o kɔni o taara ka taa tɛgɛ da maa dɔ kan o ye min ye AS ye a tɔgɔ tun bɛ gundo la ko AS n'o b'a wele ko fa tɛgɛ dalen kɔ fa kan k'a ɲininka bawo a jirala k'a fɔ ɲɛnaminifɛn n'o ye stupéfiant ninnu ye o caman ba den de tun bɛ a bolo ka taa se furakisɛ minnu bɛ n'o bɛ maanifin bɔ i cogo la o dati balon caman fana mara an bɛ a bolo o kɔni tɛgɛ dalen kɔ AS kan n'a bɛ wele ko fa o ye a wele ni ka se ka se n'a ye commissariat la ka taa ɲininka ɲininkali busamisɛn galen kɔ a la a y'i datu maa wɛrɛ tɔgɔ la min kɔni fana bɛ bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na fɛn ninnu di a ma n'o y'a ka fournisseur ye o fana bɛɛ b'a fɔ wele bilala o fana ma min ye o maa kofɔlen ye waasa min ye kunnafoni tɔ ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka kamara ɲɔgɔn kan Sadio Tomoda ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin maa ninnu min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye commune ka taa sɔrɔ Ɲaro ni Turo ni Draveaux kɛlen kɔ k'u ka yamaruya di ani diinɛ tigilamɔgɔw n'o ye alimaminakaw ye olu kɔni na baara kɔni kɛ sa wa nin baara in kɛtɔla i b'a ye k'a fɔ min y'an ka lakanabo fɔ an ka lakana tigilamɔgɔw ka bolofara min bɛ yen n'o ye brigade anticriminalité ye o maaw kun fara bɛ u kan waasa maa min mana fɔ k'i bɛ i maɲanga i ka se ka don bɛrɛ la joona min ye nin baara kɔni a kɛla ni ka se k'a timɛ ka se a hakɛ la maa bɛ se k'a fɔ commissariat du 3e arrondissement min y'a commissaire principal ye Sadio Tomoda a b'a la ka baara min kɛ a bɛ fo a la wa jamanadenw bɛ a kɔ min ye sigida 2nan maa ɲɛmaaw ye bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko a ka fo baara in na wa k'u n'a a dɛmɛ waasa baara in bɛ se ka kɛ ka se a hakɛ la cogo min na nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le prétoire kɔnɔna na maa min ka wulikajɔ don o kɔni y'a sɔrɔ subahana mansin o kunnafoni di sira kan Bɔkari Tarawele ne bɛ n tigɛ don la foudre sans péril fasiriba Bɔkari Tarawele o ye ayiwa o na kɛ la rédaction ye an ka jɛ an ka sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ Bɔkari Tarawele ko an ka taa Angola Mali ka lasigiden n'o ye Jamu Keyita Bɔkari Keyita malidenw wulilen b'a nɔfɛ Angola o kuma k'a k'a ka minɛnw cɛ a ka Angola bila fasiriba ko nin ko in a nana nasira jumɛn kɔnɔ a ko maaw tɛ dimi gansan maaw tɛ tɔɔrɔ gansan a ko n'i y'a lajɛ Angola ale ye farafin jamana ye min ye nafolo ye o dasilen bɛ yen sabu dugu jukɔrɔ nafolo olu bɛ yen kosɛbɛ Bɔjabate o kun y'a kununama ye bi man di maa caman de bɛ yen bi o b'a la k'u faso yɔrɔ ɲini kana siga i ka dalu ye min an ka taa an ka taa cɛw i bɛ fɛn bɛɛ sidɔn koyi Angola goyala walayi a goyara walayi goyala Bɔkari Angola kelen to ye hali nansarala yɛrɛ goyara bi fasiriba ko Bɔkari Tarawele min ye san 2017 i b'a ye k'a fɔ compagnie de transport dɔ sigira sen kan maliden minnu bɛ Angola Bɔkari n'u y'a tɔgɔ da ko Atiaf o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka lajɛ sabu anw ka ca yan kosɛbɛ Bɔkari Tarawele jan ko maa minnu bɛ fɛ ka taa bɔ faso la Bɔkari an ka se ka u ka billet nɔgɔya Bɔkari an ka kɛ sababu ye ne ka sira ka surun u la o kuma sabu maliden ka ca fo ka dama tɛmɛ fasiriba ko min y'o compagnie de transport mun bilala sen kan Bɔkari Tarawele ko a kɛra
jigisɛmɛ belebeleba ye maaw bɛ taama ka bɔ Luanda ni kana Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Luanda sɔngɔ nɔgɔman na kosɛbɛ Fasiriba ko o ko min bɛ senna Bɔkari min kɔni ye ambassadeur yɛrɛ n'o ye Jamu Keta Bɔkari ko ale yɛrɛ bɛ bɔ a ka taama dɔw la Luanda ni kana Bamakɔ min ye Atiafu la Bɔkari ko sabu ko damu dando Bɔkari n'i y'a lajɛ olu sigilen b'o sigi kɔnɔna la o kuma min kɔni ye Dawuda Sisoko dɔ ye ale ye u ka jɛrɛjɛkulu ɲɛma dɔ ye a y'a yira k'a fɔ Bɔkari olu kɔni b'u ka baara in fɛ timinandiya kɔnɔna la o kuma min ye coronavirus ye Bɔkari o min daminɛna n'a nana ni kinikini ni yiranyiranna ye Bɔkari adamadenw bɛ se ka min ye jamanalajɛw dabila cogo min na o na kan k'a ma diya abada k'a na da zana la Bɔkari ko min kɔni ye Debe Kulubali ale ye opérateur économique ye faso maliden don a sigilen don Brazzaville min ye Congo jamana ye Bɔkari k'olu sina ka kunnafoni mɛn k'a yira k'a fɔ ko ni an ka jamana ɲɛmaw u ka bolo di ɲɔgɔnmaya kɔnɔna la k'u ye avion 2 bila sen kan maliden minnu bɛ Brazzaville Bɔkari coronavirus sabu a nana na cogo min na ko fɛn fɛn bɛ fɛ ka sigi faso kɔnɔna la Bɔkari k'u ka don avion kɔnɔ u kana jamana kɔnɔna la o kuma min kɔni ye gɛlɛya ye k'a bɛɛ lajɛlen nana o nasira kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ Bɔkari min kɔni ye olu fana ka tɔn Bɔkari olu ye wulikajɔ kɛ o wulikajɔ in Bɔkari min kɔni b'a to maliden minnu fana bɛ Luanda Bɔkari olu fana bɛ se ka na faso kɔnɔ cogo min na Bɔkari i b'a ye k'a fɔ u y'a daturu la ka da jaba la Bɔkari u ma ɲɛ sɔrɔ n'i y'a lajɛ Bɔkari min kɔni jɛrɛjɛkulu dɔ ye ko kɔni sigira sen kan Bɔkari i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ɲininkali ta ni ka Debe Kulubali sɛgɛrɛ o kuma Debe Kulubali e ye daraja ni hakilina jumɛn sɔrɔ nin ko in na ka malidenw cɛ ka bɔ Brazza ni ka na Mali kɔnɔna la a ko k'ale ni Mali ɲɛmaw de y'a kɛ o kuma Mali ɲɛmaw Bɔkari min kɔni ye ambassadeur ye ale de ye jamana yɛrɛ ka ɲɛma sigilen ye Bɔkari ɲɛma tɛ ɲini kɔfɛ ka tɛmɛ o kan u ye ambassadeur sɛgɛrɛ Bɔkari ko a ma se ka lasigiden a ma se ka kan jɔlen f'u ye Bɔkari k'olu sigilen b'o sigi kɔnɔna la yaasa olu fana bɛ se ka avion labɛn sabu olu ka baara bɛn bɛ avion wuli ma o kuma ni kana ni malidenw ye Bamakɔ yan Bɔkari k'olu ɲinabagatɔ ko avion dɔ kɔni sina ka bila sen kan ni ka sɔngɔ yɛlɛ fo ka dama tɛmɛ k'olu ni chambre de commerce da bɛ file kelen na Luanda in kɔni Bɔkari olu balina ko nin bɛ se ka kɛ cogo di compagnie de transport bɛ sen ka ban avion b'u bolo Bɔkari a dɔnnen don min ye ambassadeur yɛrɛ ye taama boloda la min ye compagnie kura k'o sigi o kuma min kɔni ye malidenw minnu bɛ Luanda olu t'o kalama Bɔkari ni ka tila ka n tɛ san sɔngɔ k'o da kan ko nin bɛ se ka kɛ cogo di Bɔkari maliden dɔw kɔni wulila ni ka taa billet ta Bɔkari nka olu jigi ma fa u y'u sigi ni ka makɔnɔni kɛ maa damadɔni dɔrɔn u y'o sɔrɔ min kɔni ye u wulila ni ka selu ma o kuma k'a lajɛ sa n'a dumaya k'a fɔ k'olu fana bɛ maaw ta kana Bamakɔ yan Bɔkari o kuma min kɔni olu fana ka compagnie k'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ko kalash o kuma k'u tɛ jɛ ka baara kɛ sabu ko olu de ye galegale ye o kuma ni maa bɛ na ni maa ye ka bɔ Angola kana Bamakɔ yan Bɔkari i bɛ fara olu de kan olu tɛ fara maa kan Fasiriba ko Bɔkari min kɔni ye munumunu salo bolo dara min ye chambre de commerce mun na o da bɛ transport ko la Bɔkari est président des Maliens de l'extérieur Bɔkari min kɔni ye ka ɲininkali bolo da nin ko in bɛ se ka kɛ cogo di dibi ni janfa jumɛn bɛ nin ko in na min ye ambassadeur ka ɲininkali ta k'a sɛgɛrɛ Bɔkari ko kan jɔlen ma sɔrɔ danga u y'a lajɛ min ye ambassadeur ka sira fila taamaba ko siga kɔni tɛ min na nin ko in ko n'i y'a ye a ye ba sɔrɔ kosɛbɛ Angola jamana kɔnɔna la o kuma ko jamu de m'a jɔ a jɔyɔrɔ la a fɔra ta ko jamu dun b'olu dɔn dɛ u ka baara kɛcogo ɲuman e ko cogo di min ye an ka jamana ka lasigiden n'o ye Jamu ye Jamu Keta k'a ka wulikajɔ kɛ a ka wulikajɔ kɛ dɛ jamana den dɔ man ka fisaya ni dɔ ye bawo a taa kun ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ kɔ kana n'a ye kosɛbɛ finitigilaka don sabu gendarme don Fasiriba ko i b'a dɔn kɛ a kun tɛ gendarmerie directeur la yan wa kosɛbɛ Mande Sidibe Ala ma hinɛ la ko garde corps kɔrɔ Fasiriba ko Bɔkari n'a dumaya k'a fɔ k'olu fɔra u jigi kɔ Bɔkari dabolo wɛrɛ t'olu bolo o kuma min kɔni jigi fa yɛrɛ da kelen ye o kuma yaasa olu ka compagnie kana bin sabu maliden minnu bɛ balo la dagosi ka bɔ maliden minnu bɛ u b'u bolo minɛnw ta kana Mali kɔnɔ ko de dagosi ka bɔ ambassadeur dɛsɛra k'a jɔ a jɔyɔrɔ la o kuma ko taa kun t'a la bilen a k'a ka minɛnw cɛ ni ka bɔ Angola Bɔkari ko de mankan wulilen bɛ a nɔfɛ min ye mankan min k'a ta to ye Bɔkari k'u bɛ wele bila camancɛ fanga ɲɛmaw ma Bɔkari k'u ka maa wɛrɛ labɛn
maa min bɛ jamana fɛ maa min hakili bɛ malidenw na Angola Bokari Traoré maa min bɛ taa malidenw ka nafa ni tɔnɔ kɔnɔna la min tɛ taa yɛrɛ ka ci la min tɛ taa wari ta ni k'a di dunanw ma Bokari min tɛ dunanw dɛmɛ tuguni sabu a yirala k'a fɔ Bokari min ye compagnie kura min sigira ko Mauritaniens dɔ de bɛ yen a ɲɛmaya taara ni k'a d'o ma o tuma ko Mauritaniens ko bɛ se ka kusa ni malidenw ye wa maa min tɛ se baara la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la foudre kɔnɔ a ka bi bɔli don la foudre sanpɛrɛ an bɛ a fasirijɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ne hakili la Bɔ Jabate sɛbɛn min n'o kun dila ma ɲɛmɔgɔyaso fɛ nin sɛbɛn min a bɛɛ lajɛlen kɔni a sannen na Bokari nin y'o siya ni ne ye Bokari an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo o tuma min ye maa dɔ nana n'o ye an baarakɛɲɔgɔn ye a nana ɲɛ da an ka sɔgɔmada na ni kana bonyamasegin kɛ n'o ye Amadu Sisaw ye radio Bangu o directeur ba don ka bɔ Tombouctou kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Cɛ Sanba ko ka fo Bokari Traoré o tuma nana a ka ci mun na o ye a ka préfet n'o ye Musa Kalidi o tuma ko ale y'a ci kana ni kana bonyamasegin kɛ ko kuma n'a ma ko ci ye la ka dugawu kɛ an baarakɛɲɔgɔn an kɔrɔkɛ n'o ye Seydou Traoré bamanan Seydou ale ka fatulu k'u nana dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen la o tuma k'u ni ce Bokari Traoré o tuma n'an ye bɛɛ lajɛlen fo Bokari an bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛtigi yɛrɛ fo sabu kunnafoni fɛn fɛn santalamana a dangana tun b'ale de bolo n'o ye Ibɛ Jakite ni Ala ni kira sɔnna ma surafana t'o ma don ni kunnafoni kelen bɛ santala nɛgɛ kaɲɛ 20 waati sini juma nɛgɛ kaɲɛ 11 sanga 30 an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ tuguni fɛn min ma sɔrɔ sini kunnafoni na o tuma an b'o bɛn nɛgɛ ma ni k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan bi baara Bokari Traoré Bɔ Jabate a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam Bokari Traoré o tuma n'an ye bɛɛ lajɛlen fo Bokari an bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛtigi yɛrɛ fo sabu kunnafoni fɛn fɛn santalamana a dangana tun b'ale de bolo n'o ye Ibɛ Jakite ni Ala ni kira sɔnna ma surafana t'o ma don ni kunnafoni kelen bɛ santala nɛgɛ kaɲɛ 20 waati sini juma nɛgɛ kaɲɛ 11 sanga 30 an bɛ gɛrɛ kɛnɛ kɔnɔ tuguni fɛn min ma sɔrɔ sini kunnafoni na o tuma an b'o bɛn nɛgɛ ma ni k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan bi baara Bokari Traoré Bɔ Jabate a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam